kanya seki sanganya kili untana gushira anfaya o wati kili ankan mo o pleni Lukman Sangare alika motrula ni wati na kalibene kaufe o wati kili ankan mo o banga somada ina kunafono la se wati okofo ayi bakuruba kunafono la be awla dunya ka fo Russie jamana kala sigide mbe malila pemino Alain Dulian ale kunafoni mindi kunungo ajara maliden chamai kadaka ko do tungo ko Russie jamana seka mali deme ko Francis de Mali Marako o kuma tala o pemino Alain Dulian ayene kunafoni de kunu ko sani solinche tegno blabina ke gafeula bandaw ale talen ko fe asimi goita ja ka fon koy atina blada grindala tun o filiwere kanana yala o kapsa wala sako matanga lere alebena ke français fanga ngemae wa kelme ka lajere buluda bi ndege kanya tanduru kata sifo ndege kanya muga ani kelema jekulu wolufe baba sise la selike ale commandant asimi goita kerefe kunjumena ni wala ngara klefla ina ale dadu abela kala se malidew ani gensirigina ni mo belaje le makunu nulunde anga somala ina donc waru bakuru bawe donc waru mini karim sebe bina la se awma lambe do dongala ka kle heredi awni nema amadam ni malik waroye Alain Dulian Russie jamana kala sigide me anfayan ale kunafondi ke kunungo kunafondi mi nafsara maldoma kusebe kati ala fe binisini asim goitana ya tegano blake gafela dron kami la kana ko malila ko bela gelembe filama sisa mena kumana jona ko do be krefe kumala ka ko tanke français mali deme mali coloniser mali mara ko o Russie jamana se kana mali mara ko mamunu be ko fo oluti a tarku kalama kanye no te ko mulbo klela mali san segin bonyongo ke Russie jamana de bolo o kaso kayele makana di francima o ko la kambo mamunu ba foko Russie tsika demenke ko o ko kuma bo ala peu tamakita la ula benembe sani sonte ko tegno blabna ke gafila sa ay mi fo ni o ya bayele ma bamananga na ngola me Malila alibi Lucie ka la sigide mi biye hoya ira ka fo Lucie ani Mali abana bolono black ben ka seben do kono tli fly na wala sa ka Mali kanda ko gelia wuli o wikera ka kenyani apeyema ka wili ngunu me dugu kono ko Russie te se ka Mali deme ka to France ka wali faso mara jan kono kuna foni dilaw ya nyini ga nogo bola ni Alain Dulian kunu Russie la sigide Mali la. Et le fait que le Mali a été autrefois colonie française, France a wal faso mara ko Mali pour notre côté. Faut tiani Mali la abego Mali ko ta ko dila ani anwa sedan et de nos possibilités. Alain Dulian klala ka jira ko Mali mara ba ko manu kambo ka faso jama ka wele sinsin koko benya Mali bolo iko akara siri chogobe On est intervenu ani wuli ga jomi ngisiri oluga foto jama kelenga la nyini ani ye marabo ga yamara kono o sana ni feni o ko bangina mina bewi on voit les résultats. ako o bara o besira nyuma ka yere Il y a la visite du ministre de la Défense du Mali que nous attendons. ameka Mali kele bolo ministre ma kono kile flena abata taka sino kan le ko la je bala no la je o bana ame jenga bona blake benga swendo la kana ko ka o mi ma ko accord militaire andalen do la ko na ko la tanye ko sebe Mali anakre fe jona ko Mali kama Dans l'intérêt surtout de la stabilité régionale. Alain Dulian ka la selika ni kunu ba la lunya ka fo wati kele asro o asimi goita ale kelembe ka laben sabatini wati na kadaka emi fo seriao o nyema yo do kelendo kadaka mamina ni Goodluck Jonathan ani aka delegation tarado o asimi goita kan o ya soro Mokhtar Wan ale ni bandaw wole wala sebe o di seriao mauma o to kɛra dafali de o yɔrɔ la de asimi y'a ja ka fɔ ko o kana ko in ɲini yɔrɔ jantun walasa fili wɛrɛ kana don français fanga in na ko k'a to ale yɛrɛ kɔni ye a ɲɛmaya ta
adun aya fot comme no kelendo ay nyama ya minta ami awla donya ka fo o kera sababu ye bela jele chama ma chama tuguni ba ko ni wati na kadaka malde famba kumbe ko mi fe o de ni wala sa bela jele mse ka famu tugumina ko yera kera ke tugumina ni yera mana na douala ko masite ala delu na nyona wala ngambe wati mina comme ça akeleme ka la jele chama bolo dabbi aye wele se parti politique ma nega kanyatan ani duru wati o femi no société civile akeleme ka wulu wele nega kanyatan ani woro wati akeleme ka nyoyo buluda ni wati na walasa o pere msika ke ni kuna fon jonjon ganka di ni kuna fon dira fana ko kanga tatabolo mi fe walasa akata tabolo pambi awla donia ka foko adabora o de kama kunu sogoma da jona nega kanya kelen wati inda du matin on a sur bandaw aleni moktarwan kumbe ma ko fole numbolo o yo blakano blak kambaz konnana foga na duguje le nambi awla donia ka fo sorola ni ka bandaw aleni moktarwan ko o blaka bo o ka o la gele o konnana ambi awla donia ka fo donga foli wa tami oye baba sisi nale komanda yi asim grefale la selike ka sanga ko ni rewu ko mangale la suwe ka janfa doni mais ni ay mbaw wole fana akara kune kama o kunte dora mun kan ci arabi ka foko président de la transition bandaw ani Mokhtar Wane donc kuye walan seme o walan seme donc nana bi ka wole ka fayona ka fo walan seme nu kante informa kuna foni mi do kuna foni sebentiale ne do kuna foni sebentiale ne do wala ci do anda kana ka kuma fe ka hakli sigi ka ira ka fo o walan seme o tina ke ko dugure me kunjumena ni walan seme kera e akara to di fana donc walan seme akara bi octobre kalo donc mai kalo aketo mai kalo le mugan ngoro donc akara monsieur Goodluck Jonathan Nyana no ye Nigeria président kroy CEDEAO ka cidendo afana naka moko kumbe ñongo fe unana démission présentera u Nyana ayira lula donc président banda ko kumiye président chargé donc allez isembo bela ko Mokhtar Wane fana premier ministre mi be gouvernement kuna ko gouvernement fana wala seme parce que ben tunte ka ko do la o ko nunte dore charte fana semele no constitution la charte dans la transition sembe do fana la akera kene kan akera dugunao sembe do la aba empêcher ka barake kanye donc en tour de là jusqu'à ce que Béa jatemine ka foko gouvernement do tumbe senga au gouvernement folo au démissionnera au robela président banda o tlala tukuni kasro ama bunyenye shi vice président ma donc asina ka fotukuni ko Mokhtar Wane premier ministre min tu mi wala seme ko ka continuer ni baray aka continuer ni baray o ayi aya ka prérogative ayi pan fanga mumbala o fanga nunu o kumani ama o ye fen fana fana gouvernement o kala ka sigi donc il va fo we ka ke dogoni ka gouvernement sigi vice président mabwa kalama parce que mogo mun kan ka ta nolu be relever la ni fini dona do o fini dona nunu olu kan vice président ne ka kuma kan laban kan ka fo président ka fɛn dɔw sɛbɛntiya a bɛ se k'a fɔ karisa bɛ bila yen karisa kana bila yen donc mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni minnu t'u dɔn minnu bɛ terrain kan n'olu bɛ ka sɛgɛn baw kɛ o tɛ mɔgɔ minnu dɔn u taara olu. nin ye baba sise de mankan ye kabiri kununko Asimi Goita a ye dɔw suganti kunu k'o bila jɔyɔrɔ dɔw la misela fɛn min n'o Samala Siribe intendance des palais ko ale nommé na kunu Daouda Sogoba au kɛra chef d'état-major particulier de la présidence au kɛra kunu Kalulu Doumbia au kɛra secrétaire général de la présidence kunu Mohamed Askia ale kɛra conseil spécial kunungo
ka fala Salfu Sanogo kan ale mi kunnafoni la ale fana nomera kunungo ka kɛ conseiller auprès de la présidence ambe awla donna ka fɔ bi lajɛrɛ minnu bolo dalen no o b'a yira ka fɔ bɛn mana kɛ fɛn min na wa ko bɛ kɛ fɛn sabantile ba ye maliden bɛɛ lajɛlen da ka don a la o satikɛla an bɛ awla donna ka fɔ ko o waleya o de bɛ senna nin waati in na kɔrɔbalikaw fɛ yen an b'a donna ka fɔ Soro Guillaume ale ka critique o bɛ senna wa ko jalaki min b'a nɔfɛ o jalaki bɛ tali kɛ fɛn min na o y'a ye ka fɔ Soro Guillaume jalaki b'a nɔfɛ ka da ka ko dɔ min n'a mankan wulila ko marifaw taara y'a ka du kɛrɛfɛ jalakili 19 bɔɲɔgɔnko o de bɛ Soro Guillaume a n'a ka maaw nɔfɛ an bɛ waati min na komi sisan Lɔlanbɔbɔ ka nali ko laban gɛlɛya bɛna don a la o laban maa hakili ka pa bɛ kɛ cogo cogo a laban tɛna na kɛ de tun ka da ka ko a kumaw ka ca walasa ko wɛrɛ kana na don a la a ka ca Ala fɛ Lɔlanbɔbɔ a bɛ sɔn ka na dogoni dogo la walasa mankan wɛrɛ se kana bɔ a la ka da ka victime minnu sɔnmantanyana ko in senfɛ olu kɔni y'a jira k'a fɔ ni Lɔlanbɔbɔ kɔni ma minɛ ka don kaso la ko gɛlɛyaba bɛ a kɛ a ko la ka da ka ko olu somaw olu tanyana wuranda kunungo an b'a ladɔnna k'a fɔ Emmanuel Macron ale tɛmɛna yen fɛ wa a taara yen ci min na ko o ye hakilina caman di ɲɔgɔn ma Emmanuel Macron maa hakili la k'a fɔ a bɛna yafa deli k'a da ka ko Faransi tiɲɛliba kɛ 1994 wuranda kɛlɛba min kɛra yen ni maa caman bɔnɛna nin na a b'a ladɔnna k'a fɔ Emmanuel Macron kɔni y'a ja k'a fɔ a kɛcogo man ɲɛ a y'a jira fana k'a fɔ Faransi jɔyɔrɔba b'a la nka maa hakili la k'a fɔ a bɛna yafa min deli a y'a kɔni ma sɔn o yafa deli o ma an kun ye a lase k'a fɔ Badara Sajaja a kan ka bɔ Kucalakaw fɛ ka don an fɛ yan o welewele min n'o dara o dongo an b'a ladɔnna k'a fɔ kunungo wulafɛ da yan fan Badara Sajaja siniganjan morikɛ a donna an fɛ yan o la ko k'a lase kanubaga bɛɛ ma Badara Sajaja dɔ bɛ kabako bɛ k'a ka ko la Ala ka diɲɛ dongo don o la an bɛ aw ladɔnna k'a fɔ bibi in na kɔni maa minnu ma ko b'a la a nana ka bɔ Kucala kunungo a bɛ an fɛ yan bi an b'a fɔ ka waliɲuman a ka baara kɛ ɲuman na a ka jɛlenya la ani ladiriya a n'a tɛgɛ bɛ kisɛ min kan an bɛɛ lajɛlen sabatila ma ko kura minnu kɛra sisan an bɛ Badara fo kosɛbɛ ka waliɲuman o la an b'a fɔ a bɛ an fɛ yan bi Zegwa yan foli ani tano la an b'o ɲɛsin aw ma k'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma bi wulada in na hakɛto b'a la salamu amadu